Sanga yo anite dabala kamale seneke baliyo daba samunde kadoma Shirifla Jaganso lagɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ foli ni waleɲuman dɔ kɛ k'a lase aw ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ bi an ka jɛmukan n'an b'a wele ko jɛmukan Ciwara n'a bɛ sɛnɛkɛlaw baganmaralaw mɔnikɛlaw bololabaarakɛlaw jiriturulaw a bɛ nin bɛɛ lajɛlen ko fɔ bi alhamdulilayi jɛmukan Ciwara a y'an se Buguni an b'an balimakɛ an'an kɔrɔkɛ an b'a ka ferme kɔnɔ ni kuma in na ferme Karim Sangare an b'a kɔnɔna na an ɲɛ b'a la k'a fɔ Karim ale ka baara bɛnnen bɛ si kolokololi si min n'an b'a wele ko kabasi ɲuman k'a kolokolo k'a cari Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na yaasa Mali cikɛlaw u bɛɛ lajɛlen ka si ɲuman sɔrɔ k'u t'u sigiyɔrɔ la an bɛ Karim ka o soba in kɔnɔna na yan Karim Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Shérifla Jabaranin so sanfɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'i la bi i k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlikɛbagaw ye Karim yɛrɛ ye jɔn ye Karim bɛ baara min na i nana kɔnɔ cogo jumɛn i ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la i b'i ɲɛsin ni Ala sɔnna ma alhamdulilahi rabil alamin ne ye Karim Sangare Ala barika la bi n ye Buguni commune urbaine maire o ye dakan ye mais o tɛ baara ye o ye n nan'o la n bɛna b'o la don dɔ c'est obligatoire ni fɔra dɔ ko dɔ bɛ f'i kɔ mais n yɛrɛ ka baara ye sɛnɛ de yanni n kɛ maire yanni n kɛ fɛn fɛn n ka ɲɛsinnen don sɛnɛ de ma bon o de y'a to n kɛra maire ye n ma sɛnɛ dabila n bɛ taa n ka foro la permanemment an yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na foro yɛrɛ ka di ne ye dugukolo yɛrɛ de ka di ne ye fo ka tɛmɛ donc n fɛnɛ b'o de baara la ka a kɛ fo ka se a dan na ka se ka maliyɛnw nimisi wasa cogo min na a bɛɛ ye jamanajɔ dɔ de ye mɔgɔ seko ye fɛn fɛn ye jamanajɔ la i b'o de kɛ Ala ma kalan don anw garisɛgɛ la kosɛbɛ an ye dɔɔnin de kɛ mais Ala y'a kɛ an ye yala mun kɛ a y'an permettre ka hakili dɔ d'anw ma k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ man k'i sigi bolilen sen kan i kɛra cogo cogo la i bɛ se ka ko dɔ ɲɛ jamana ye donc an fɛnɛ nana an ye dugukolo baara daminɛ k'a ɲɛsin o ma mais dugukolo ko nin ni ko n b'a fɔ n bɛ don histoire la dɔɔni parce que histoire ye fɛn dɔ ye fo mɔgɔw k'a dɔn fɛn min don ne yɛrɛ Karim Sangare n y'a f'i ye cogo min na n fakɛ Surasi kɔrɔ tun don Satigi Sangare Ala k'i hinɛ a la a banna deuxième guerre mondiale yɛrɛ kɛ anw ka dugu yɛrɛ ye Cɛmala ye Cɛmala dugu dɔ bɛ yen ko Bilajɛ o y'an ka dugu ye Cɛmala tɔgɔ dalen don cɛkɔrɔba min na n'u b'a fɔ ko Cɛmala Cɛmɛ de don a tɔgɔ ye Cɛmɛ de Cɛmɛ muso Ndama Kɔlɔbɛ muso 4 de tun b'a bolo muso 4 a muso 4nan kɔ den de anw ye donc i b'a dɔn bamanan na fɛn tun tɛ mɔgɔ bolo cɛkɔrɔba ntanya na u y'a fɔ an ye cogo min na fɛn ni min tun b'a bolo u bɛ tiɲɛ tila k'anw ta bɛnbakɛ to kɔfɛ o y'a sɔrɔ a ma na a nana u ko ko tiɲɛ banna tilala ale tɔgɔ tun bɛ ko Musa comme Mori tun don u tun b'a fɔ ko Mori Musa u ko ko tiɲɛ banna tilala Musa ko fɛn tɛ yen tugun ko daba dɔrɔn de bɛ yen u ye daba ta ka d'a ma donc daba dila anw bɛnbakɛ o de ma donc depuis yen n bɛ k'a kuma i fɛ cogo min na seere bɛ n na Bilajɛ seere bɛ n na Côte d'Ivoire an ka mɔgɔw bɛ yɔrɔ min na bɛɛ b'a dɔn anw ka mɔgɔ minnu bɛ Bilajɛ a mɔgɔ kelenw bɛ yen u kelen bɛ CMDT Sɛbana den wuli u kelen walahi u kelen bɛ CMDT Sɛbana den wuli kɔrɔ la Sɛbana den c'est comme CMDT mobili min ye wagon kɔfɛla ni ɲɛfɛla bɛ min na jamujanba ninnu kelen pe ka kɔri bɛ don a kɔnɔ n'a bɛ taa ale kelen ka n'a bɛ taa kɔri ta don min na ale kelen ka kɔri ta don min mɔgɔ wɛrɛ ta tɛ ta a b'a fila bɛɛ fa o mɔgɔ bɛ anw fɛ Bilajɛ ye donc c'est fɛn min don c'est comme daba min dira anw ma an ma nimisa an y'a minɛ n'an tɛgɛ fila ye o barika de nana anw fɛ ka na anw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni anw ni bɛ sɛnɛ kɛ k'a dan bɔ ɲɔgɔn na dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko fura b'an bolo anw ni mɔgɔ si ma sɛnɛ kɛ ka dan bɔ ɲɔgɔn na que ça soit a kɛra Buguni dugu kɔnɔ yan o a kɛra an bɛ yɔrɔ min na sisan n'o ye kɔ kelen parce que n ka foro bɛ kɔ kelen sisan a mɔgɔ si tɛ yen ni min t'a fɔ ko fura dɔ b'an bolo ne ko non ko fura t'an bolo donc o fana o barika o min bɛ yen fo k'o fana fɔ mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ yen parce que ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ donc vraiment an fana bɔra bɔkolo mun na n'an ko k'an bɛ kuma n'an m'olu fɔ o y'an fili an yɛrɛ ma an nana b'o la bon bɛɛ yɔrɔ ni famille cayara mɔgɔw cayara famille mɔgɔw tila-tilara mais an ma ɲinɛ ɲɔgɔn kɔ même sisan an bɛ tagama ka bila ɲɔgɔn ma même tout récemment an yɛrɛ bɔra village la donc comme yɔrɔw fɛngɛlen don dɔɔni an y'an sɛma sigi dɔɔni mais o t'a bali an bɛ ɲɔgɔn kibaru kalama donc olu bɛ sɛnɛ kɛ cogo min na an yɛrɛ fana bɛ sɛnɛ kɛ ten an yɛrɛ fana ka mɔgɔ min bɛ Côte d'Ivoire olu fana même chose bɛɛ bɛ sɛnɛ kɛ o sɛnɛ kɛ o cogo la donc vraiment famille kɔni bɛ yan bɛɛ bɛ dɔ kɛ sɛnɛ bi kɛ
famille balo tɛ san mɔgɔ min bɛ du kɔnɔ an yɛrɛ ka du kɔnɔ c'est plus de 100 personnes n'an taara san i bɛ taa du yɛrɛ c'est plus de 100 personnes donc n'an bɔra yen n'i taara du kɔnɔ i bɛ du kɔnɔna ye mais depuis an bɛ yen kaba bɔra ye joli ye sugu la anw t'a dɔn n'anw t'a dɔn nkalon tɛ foyi ɲɛ dɛ an bɛ kaba de feere ka malo san chaque année an bɛ se ka kaba feere bɔrɔ 50 bɔrɔ 60 an bɛ taa bɛɛ don malo la ka na bila famille la donc vraiment an bɛ se ka fɔ alhamdulilayi rabil alamin tiɲɛ na an ye laɲini min kɛ ala fɛ an bɛnbakɛw ka laɲini a sabatira tiɲɛ na anw kɔni ma vraiment an kɔni bɛ ala fo k'ala barika da awɔ Karim Sangare an b'i fo i ka nin hakili jigin parce que i ye kuma dɔ fɔ c'est extrêmement important diɲɛ ko o ko a daminɛna cogo min na n'a dɔnna a ka ca ala fɛ a bɛ maa wɛrɛw fana funti k'a sira taama n'o bɛɛ lajɛlen sira ka kɛ laɲini ye fɛn min n'o ye dunkafa sɔrɔ ani yiriwa a ka ca ala fɛ o bɛ sabati an b'i fo la kosɛbɛ an ɲɛ b'a la k'a fɔ kabasi an ko i bɛ kabasi de bɔ la donc kabasi de bɛ kɛ nin kɔnɔ tan k'a tɛntɛn ɔhɔn nin y'a tɛntɛntɔ de awɔ o de man ɲi voilà tɛmɛ nin ye tɛmɛ 7 de ye n'i taara tɛmɛ sanyɔrɔ la n'i ko tɛmɛ 7 u b'a garage ta ka yiri la donc kaba fɛn bɛ bin ni wo fɛ donc o la jateminɛkɛbagaw y'a ye k'a fɔ o tɛ falen quoi hali n'a falenna a ka dɔgɔ a germination ka dɔgɔ kojugu donc obligatoirement n'i b'a fɛ ka don baara dɔ kɔnɔ i b'a sariya de respecter o de y'a to an taara tɛmɛ 7 nin fɛnɛ sisan an bɛ ka baara kɛ n'o ye nin cogo la parce que diɲɛlatigɛ baara o baara n'i b'a kɛ a kɛ ni ala cɛ donc kabasi fɛn fɛn bɛ bɔ e fɛ yan a bɛɛ bɛ tɛmɛ nin de fɛ a bɛɛ bɛ tɛmɛ nin de fɛ ka tila n baw fɛnɛ bɛ yan ani n dɔgɔmuso ni n kɔrɔmusow ani n yɛrɛ ka musow u fɛnɛ bɛ tila k'a fiyɛ nin kɔfɛ n'u b'a déverser basi kan musow fɛnɛ bɛ tila k'a fɛnɛ fiyɛ tugun buruburu fɛn b'a la u b'a bɛɛ bɔ a la o de filɛ bɔrɔ kɔnɔ tan donc o de filɛ nin y'a tɛntɛnni de bannen de ye tan donc actuellement nin ye bɔrɔ 200 ani bɔrɔ 50 ani bɔrɔ 6 de ye fɔlɔ 50 kilos la voilà nin ye bɔrɔ 200 ani bɔrɔ 50 ani 6 o 50 kilos de dalen filɛ nin fɔlɔ donc kaba yɛrɛ tɔ filɛ nin se ma k'o ma fɔlɔ donc je sais quand même que n'o fana kɛra o fana bɛ nin ɲɔgɔn wɛrɛ bɔ donc parce que kaba nin yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kaba bɔrɔ 2 de b'a jɛ bɔrɔ 300 bɔrɔ 2 de b'a jɛ bɔrɔ 300 hectare 8 de don hectare 8 de don bɔrɔ 200 awɔ ani bɔrɔ 90 ani bɔrɔ 8 nin wɔrɔ in an ka nin i ko hectare 8 aw b'o de la baara san kɔnɔ samiya fɛ o kaba bɔrɛ bɛnna 100 kilo bɔrɛ 200 ani 98 ani 8 an y'o de sɔrɔ ɲina awɔ 298 sacs hectare kelen bɛ bɛn kaba bon n'i y'a diviser mais an yɛrɛ fɛ hali bi an ma se an ka top ma fɔlɔ quoi parce que an bɛ nɔgɔ cɛ cogo min na peut-être san 2 donc aw bɛ baara kɛ ni farafin nɔgɔ de baara kɛ ni farafin nɔgɔ de tubabu nɔgɔ t'a la ayi tubabu nɔgɔ c'est peu o kɔni fanga ka dɔgɔ la kosɛbɛ i tɛ ɲɛ an ma o gindo in i k'a fɔ mali kabasɛnɛlaw sabula kana ni gindo in to i kelen bolo parce que bi na an ye k'a fɔ an ka mali cikɛlaw kɛrɛnkɛrɛn an ye k'a fɔ kaba sɛnɛbagaw dɔw bɛ sɛgɛn ka sababu kɛ nɔgɔko ye u b'u sigi k'a fɔ ko nɔgɔ ma sɔrɔ ɲina san o san dɔ de bɛ ka fara nɔgɔ kan nɔgɔ bɔrɛ bɛ taa kuma dɔ la 7,000 8,000 e bɛ nɔgɔ jumɛn la baara la bon ne bɛ farafin nɔgɔ de cɛ yanni ne ka kɛ maire ye ka ne to n ka commission domaniale président la nin ye ne mandat 2nan de ye Buguni mairie kɔnɔ mais maire ye n y'o fɔ i ɲɛna cogo min o garisɛgɛ de o ne nana n bɛ dugawu kɛ n bilala min nɔ ala kɛ hinɛ la saya an bɛ sigi n'o ka kɔnɔ don dɔ ne de tun b'ale dalen don ale nɔ kan ale ntanyana donc n nana bila a place la mais yanni o cɛ ne ka mɔgɔw tun tɛ taa foro la n kɔ o y'a sɔrɔ n bɛ mairie la ne ka mɔgɔw tɛ taa n kɔ an bɛ nɔgɔ charger ɲɔgɔn fɛ tracteur kɔnɔ ka taa décharger ɲɔgɔn fɛ an b'an biri ɲɔgɔn fɛ ka danni kɛ sɔgɔma k'a ta sɔgɔma fɔ wula bon ne fɛ bon y a pas de ce métier quoi baara lankolon tɛ yen mɔgɔw bɛ se ka ɲugun baara dɔ la ten mais anw yɛrɛ kɔni ka jate la ni mɔgɔninfin n'i wolola ala y'i bange k'i kɛ cɛ ye doni de don dari kun doni i sera a kɔrɔ i b'a ta i ma s'a kɔrɔ i b'a ta diyagoya yanni k'a kɛ i k'a ta diyagoya dɛ a ta sira min yirali la dɛ i k'a ta joona o bɛ s'a kɔrɔ donc vraiment an kɔni bɛ tɛmɛ o sira de fɛ
n y'o f'i ye cogo min na anw ka famille la ni samiya sera denmisɛnnin ko t'a la mɔgɔkɔrɔba ko t'a la bɛɛ bɛ taa foro la bɛɛ bɛ taa foro la an bɛ sɛnɛ kɛ balo bɛna bila so kɔnɔ a bɛ dun k'a kɛ fɛn sugu bɛɛ ye an b'a feere k'a dun an cida bɛɛ fɛ donc vraiment o kɔni b'anw fɛ yen gɛlɛya foyi tɛ famille la awɔ an b'a ɲini ala fɛ ala kana gɛlɛya kɛ famille na o b'a jira k'a fɔ Karim nin baara min filɛ nin b'a jira k'a fɔ aw bɛ taa nin baara in kɛ mais a i n'a fɔ maa wɛrɛw fana bolo bɛ don nin baara la minnu fana b'u da musaka o sɔrɔ yan sabula nin tɛntɛnbagaw an ɲɛ bɛ kiminikɔrɔ jolen 2 jɔlen na kamalen baara min ni Karim b'a kɛ e bolo b'a la oui ne bolo b'a la i bɛ nafa sɔrɔ a la nafaba yɛrɛ de ma sɔrɔ a la ɲama k'i cuwa ni jamu fɔ an ɲɛna ne tɔgɔ ye Karim Kulubali ne tɔgɔ Karim Kulubali ne ye écoleden awɔ bon n bɛna Karim dɛmɛ an bɛ baara in kɛ bon komi an ka nafa ma man ka école taga wari ninnu sɔrɔ a la i bɛ ka musakaw bɛɛ bɔ awɔ fa t'o d'i ma ba t'o d'i ma ba t'o d'i ma fa t'o d'i ma o ne yɛrɛ ka cɛsiri ye Karim o siratigɛ fɛ i bɛ se ka mun fɔ Mali sifinw ye ko baaralankolon tɛ monsieur le maire y'a fɔ sisan écoledenya tɛ maa tiɲɛ famayadenya tɛ maa tiɲɛ n'i kɛra sifin ye i ka se ka dɔ k'i yɛrɛ i bɛ mun fɔ i ɲɔgɔnna tɔw ye bon monsieur le maire bɔra k'a fɔ cogoya min na ko baaralankolon tɛ yen bon tiɲɛ de don baaralankolon tɛ yen mɔgɔlankolon de bɛ yen n bɛ se ka min fɔ dɔrɔn an ka baara kɛ dɔrɔn pour que an n'u yɛrɛ jeunes yɛrɛ pour que an bangebagaw yɛrɛ ka ɲɛ jɔ an na quoi i ma ye o de bɛ n bolo ka fɔ ye olu ɲɛ jɔyɔrɔ ka k'aw ye awɔ aw kana taa aw yɛrɛ siri olu la awɔ o wele diyara ye awɔ an b'i fo halisa k'a ɲini Mali sifinw fɛ an y'o de fɔ sanga ani waati ka wele bila Mali sifinnakaw ma k'a fɔ n bɛ écoledenya la ni école tɛ yen don min na an balimakɛ bɔra k'a fɔ sisan ale bɛna a ka san école musaka fa t'a d'a ma ba t'a d'a ma a yɛrɛ de bɛna a ɲini a kolo la ka taa ka école sara n'a ye k'a ka musakaw a ti ɲɛbɔ maa fɛ sabula fɛn fɛn ka d'a yɛrɛ a yɛrɛ bɛ se k'a sɔrɔ a yɛrɛ donc k'a ɲini sifinw fɛ halisa an k'an cɛsiri jamana in siniɲɛsigi ye aw de ye jamana in siniɲɛsigi ye jamana sifinw ye ni sifinw sɔnna ka wuli ka baara kɛ i n'a fɔ monsieur le maire y'a fɔ sisan c'est vrai ale de ye bi Buguni yɛrɛmarakafo ɲɛmaaba nka n'a fɔra ko nin ɲɔgɔnna balo bɛ sɔrɔ u bolo o b'a jira k'a fɔ cɛsiri a kɛlen bɛ k'o minɛn ta k'a jira k'a fɔ maire tɛ k'a fɔ k'i ye maire ye ten dɔrɔn i ka to ten i ka wuli bi est ce que maa bɛ se ni hali ni vérificateur nana yan est ce que maa bɛ se k'a fɔ ko i bɛ musaka ɲini ni nɔ la ye donc ayi bon comme diɲɛlatigɛ ye ni ala nana ni ko min ye don min ye o bɛ se ka kɛ o bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ sinon anw tɛ da ka miiri n'o yɛrɛ ye parce que an ta ma dɛn a la quoi walahi n bɛ ala fo k'ala barika da ne ta ma dɛn miiri la yanni ne kɛ don Buguni mairie kɔnɔ yanni ne kɛ Buguni conseiller ye miliyɔn dalen tun bɛ ne bolo n bɛ n kun da a kan walahi bilahi taalahi mɔgɔ ta tɛ donc n y'a sɔrɔ sɛnɛ de la n'i fana sera an ka so kɔnɔ n bɛ fɛn f'i ɲɛna ye peut-être min bɛ bonya hakili ma nin ye kaba ye anw donna nin la sisan anw tun bɛ gan de sɛnɛ Buguni bɛɛ mɔgɔ tɛ yen min tun b'anw ye gan sɛnɛ la anw kelen tun bɛ descente fɔ an ka famille kan descente fɔ n'anw ka gan taara Bamakɔ sugu rɔ don min na o ye Bamakɔ sugu bɛ inondé de mais n'an sera so kɔnɔ i yɛrɛ bɛna so ye i yɛrɛ bɛna a dɔn k'a fɔ n bɛ ka min f'i ye talen tɛ tiɲɛ de don donc anw tun bɛ gan bɔrɔ 200 ani kɔ kari an ka foro kɔnɔ tile kɔnɔ an bɛ mɔgɔ ta fɔ mɔgɔ 20 ni kɔ tile kɔnɔ an b'u sara donc n'an ka mɔgɔ ta ma daminɛ sisan baara kɔnɔ mɔgɔ ta ma daminɛ n'i kɔni bɛ anw ka so ou bien ni baara kɔni ka di ye chaque jour n'a diyara i ye taa i sigi anw ka da la i bɛ ta ka bila baara dɔ la et puis i ka wari bɛ d'i ma diɲɛ don o don même bi mɔgɔw tilenna ne bolo manabɔ la nɔgɔ la garikɔrɔ la même bi u bɛ ka mana bɔ u bɛ ka mana tɔmɔ ka bɔ nɔgɔ n'an sera i bɛna nɔgɔ to ne sisan hali bi u tilenna la donc n'a cayara an bɛ machine bila u b'a cɛ a bɛna to da la donc ni sera libéré la sisan dɔrɔn an b'a évacuer ka taa il faut travailler seulement mɔgɔ de kan ka baara kɛ tubabu ko c'est le travail qui libère l'homme Karim da fana y'a fɔ sisan baaralankolon tɛ yen ma hakili surunin dɔ de bɛ yen min b'a fɔ ko nin baara nin balimakɛ nin ye misali ye kalanden de don n b'a ɲini Mali sifinw fɛ aw ka misali ta nin na kamalenkɔrɔ kuwalen dɔ fana filɛ yan Kulubali tari fana tɛ Kulubali non Kulubali tɛ i tɔgɔ ni jamu Sunkalo Kone oui ka bɔ min ka bɔ Dɛfina Dɛfina oui i bɛ Karim fɛ yan ouais ne bɛ Karim fɛ yan
bon komi n fakɛden kalifa a kɔrɔkɛ de ma bon n b'o taabolo le kan hali sisan bon kabini an kɔni donna nin famille kɔnɔ sɛnɛ kɔni wa an ka baara in sisan oui bon an bɛ ka nafa sɔrɔ a la i bɛ se ka wele jumɛn lase tɔɲɔgɔnw ma bon ne bɛ wele min se n tɔɲɔgɔnw ma bon an bɛɛ ka wuli an k'an seko kɛ parce que mɔgɔ n'i sigila sigi tɛ mɔgɔ sɔn donc f'i k'i wuli k'i cɛsiri pour que i bɛ se ka nafa ladon i ka famille kɔnɔ i ni ce ala k'aw bolo mɛn a la ala k'aw bolo mɛn a la merci beaucoup an ka taa lemuru an balima serifila lagɛbagaw an y'a yira aw la k'a fɔ bi an bɛ ferme karim sangare kɔnɔna na an bɔra k'a ka kabasiw lagɛ sisan kaba foro hectare 8 k'a ye k'a fɔ ko kaba bɔrɛ 200 a n'a kunkanfɛn o de sɔrɔla an filɛ nin ye lemuru foro fana kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ lemuru fana o sɛbɛkɔrɔ dennen bɛɛ an ɲɛ bɛ mandarini a bɛɛ lajɛlen bɛ yan tanjilo a bɛɛ bi sɔrɔ yen nɔ karim kaba sɛnɛ bɛ o ɲɔ ɲanen b'i bolo an y'a ye k'a fɔ i ma ɲina yiri fana kɔ yiri foro an filɛ kɔnɔ nin kuma in na lemuru sɛbɛkɔrɔ dennen bɛɛ namasaw bɛ yan papayew bɛ yan fɛn caman de bɛ sɔrɔ yan i tɛ dɔ fɔ an ye o fana la bon yiri nin ne ye yiri nin turu dɔrɔn juste k'an yɛrɛ laɲɛnajɛ n ma dabɔ yiri foroko kama dɛ o de jaabi filɛ nin sinon n m'a turu yiri nkalon ma n m'a dabɔ yiri foro kama yiri foro o bɛ n ka foro yɛrɛ de la parce que n ka foro la n y'o entouré ni lemurukumuni de plus de 400 pieds n kɔni y'o k'o la ani sɔmɔ n ye sɔmɔ min turu ɲinan yɛrɛ gansan c'est plus de 2000 pieds sɔmɔ la ne ye sɔmɔ min turu ɲinan a ka ca ju 2000 ye mais lemuru ye o ye ju 400 ye mais ni an ye nin turu n'a dɔ b'i bolo hali n'i m'a feere c'est à dire i ka mɔgɔw tɛ ɲɛbɔ a fɛ mɔgɔ wɛrɛ t'a fɛ quoi n y'a dabɔ o de kama oui parce que e m'a ye ne tɛ mɔgɔ yɛrɛ jɛ a la n'i nana ni a ka di n'a min sera dɔrɔn i b'a kari problème tɛ yen mais n'a nana mɔ ɲɔgɔn fɛ a bɛ caya obligatoirement i b'a kari de k'a feere sinon ne m'a dabɔ feereli yɛrɛ kama mais n'a cayara obligatoirement a bɛ feere sinon n'i nana dɔrɔn par exemple n'i nana dɔrɔn i yɛrɛ b'a mɔlen don i b'a kari i b'a dun foyi tɛ yen an fana y'a dabɔ o de kama parce que anw ka ca ni ala y'i caya i bɛ caya baara de donc e bɛ se k'i yɛrɛ contrôler mais i b'a sɔrɔ i ka mɔgɔw tɛ se k'u yɛrɛ contrôler donc n'i nana n'i y'a fɛn dɔw kɛ a bɛ u tanga u ka taa se mɔgɔ wɛrɛw ta ma n'a b'u yɛrɛ ka so kɔnɔ yan a ka gɛlɛn u kɛ bɔ yan ka taa mɔgɔ wɛrɛ ta la yɔrɔ lemuru ne kɔni tɛ mɔgɔ faga nin kɔrɔ donc nin kɔni bɛ yan a ka kan bɛɛ la n'a sera komi aw yɛrɛ malheureusement aw nana sɔrɔ a ma se so n'a tun se nin bɔrɔ kɔni tun bɛ fa ka d'aw ma ka taa mais a ma se mais ni ala sɔnna komi a y'a ye ka ban k'a jaw ta ni ala fana jɛnna n'a ye hali n'a bɛ kɛ samaci ye aw kɔni ta b'a sɔrɔ bamakɔ n kɔni sɔnnen don o ma donc an kɔni bɛ yan o de sira fɛ lemuru don an y'a turu a bɛ ni ka sɛ t'an bɔ sisan an bɛ yɔrɔ min na ne ye lemuru in turu a bɛ sɛ t'an bɔ donc ka n b'a tɔbɔtɔ dɔɔni k'a tɔbɔtɔ dɔɔni lemuru qualité jumɛn de don karim tanzile de don awɔ tanzile de don donc o yɛrɛ kɔni min bɛ bɔ Maroc ka don an fɛ yan bon min bɛ bɔ Maroc ka don an fɛ o tɛ nin ye nin ye ouais o fana qualité dɔ de don o qualité dɔ de don nugumani de don e yɛrɛ ɲɛ b'a la bon parce que en tout cas a kɔni bɛ den a bɛ den i bɛ den yɛrɛ min don fɔ i b'a fɔ a ka dɔw bɛ prêt bon souvent nin bɛɛ hali bi n'a denna ka kosɛbɛ ani bana dɔw bɛ se ka k'a la o bɛ se ka ninnu k'a la quoi voilà i m'a ye voilà mais hali sisan n'i y'a kelen ta fitinin kana maga fitinin don n'i y'a ta a falen don ji la a falen don ji la donc n y'a f'i ye cogo min na a kɛkun y'o de ye kɛkun ye dɔrɔn ne yɛrɛ ka denw ani n yɛrɛ balimadenw ani n yɛrɛ tɔɲɔgɔnw ani tɔɲɔgɔn mɔgɔ mɔgɔ bɛ na nin nɔfɛ sa mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ni o bɛ na ne nɔfɛ yan ou bien n'i sera ne yɛrɛ i bɛ na ne nɔfɛ yan i kana na ɲɛbɔ walitaw fɛ ni nin bɛ ne bolo yan n'i mago kɔni bɛ lemuru la n'i nana yan dɔrɔn i bɛ lemuru dun k'i fa voilà vraiment o kɔni n y'a dabɔ o de kama mais souvent n'a bɛɛ mɔnna n y'a f'i ye cogo min na an bɛ to k'a kari ka taa feere an bɛ se ka dɔ sɔrɔ a la fɛnɛ souvent an b'a feere 40,000 souvent 50 yɛrɛ bɛ sɔrɔ a la o bɛɛ kɛ mɔgɔw ka kari karilenw kɔfɛ voilà donc an bɛ to ka katataninw fa ko filaw yɛrɛ k'a la ka taa feere voilà. Karim an b'i fo Karim i ni foli ka kan ka sabu kɛ ni aw ka hakilina ye min ye n'a faamuyana ka sabati jamana in kɔnɔ a ka ca ala fɛ fɛn caman bɛ yen o bɛ ban jamana in kɔnɔ dunkafa bɛ sabati sɔrɔ o bɛ kɛ n'i y'a lajɛ nin lemuru ninnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw de kan ka don an fɛ yan aw ka hakilina o de ka dabila
malien yɛrɛ ka balo a halala fɛn na consommer malien n b'a dɔn k'a fɔ o y'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fana hakilina ye olu bɛ kɛlɛ la bi walasa fɛn fɛn malien bɛ a dun a bɛ fɛn fɛn la baara a k'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Mali kɔnɔ yan Karim ferme in kɔnɔ yan an y'a ye k'a fɔ namasa bɛ yan papaye bɛ yan fɛn caman bɛ yan bon fɛn caman bɛ yan a bɛ k'a dɔn n mɛnna n senna dɔɔni fɛnɛ n y'o f'i ye cogo min na n ye san 14 de kɛ Côte d'Ivoire bon ka taa wari ɲini na ne ye wotoro pusew bɛɛ kɛ Côte d'Ivoire n ye san 2 kɛ n bɛ wotoro puse Côte d'Ivoire n ye mɛnna tan n ye ko caman kɛ dɛ ka bɔ yen ka taa Angola voilà n tun bɛ Angola de n ka jamana laban o kɛra Angola o y'an refoulé Angola de en 2004 oui en 2004 non 24 tɛ 2004 oui en 2004 o y'an refoulé on était au nombre de 300 Maliens o y'an refoulé don dɔ sɔgɔmada joona fɛ dɔrɔn ka na an jigin Bamakɔ yan n nana mɛ vide pantalon kelen gileki kelen o de bɛ n bolo pantalon kelen gileki n plein kaburu kan u y'a bɛɛ minɛ an na et puis an ye kalo 2 de k'u bolo an bɛ kaso la kalo 2 an bɛ kaso la o banna u y'an cɛ don dɔ ka na an bila Bamakɔ a nana bɛn ni Mali defu dɔ don ye Mali la don nin ma se ka a tɛ se ka bɔ n kɔnɔ quoi donc n nana jigi ten n bololankolo foyi tɛ n bolo pantalon kelen gileki kelen hali ka bɔ Bamakɔ ka na Buguni wala papier tun tɛ n bolo a donna état de y'an lajɔ k'an ɲininka a kɛra Sogonikɔ sapɛri ka yɔrɔ min bɛ Sogonikɔ n'u y'i tɔgɔ wele u bɛ ɲininka k'i bɛ bɔ min n'i y'i ka dugu fɔ u bɛ t'i ka dugu biye tigɛ kari la k'a d'i ma an kɔni nana an ye so lasɔrɔ o cogo la bon an fɛnɛ nana a kɛra cogo o cogo la a bɛ jouer mɔgɔninfin kan dɔɔni donc an nana ka na an reposer ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan ne nana ye mɔgɔ bolo baara o yala nin o a si tɛ laban n ye sɛnɛ kɛ donc n nana n ye sɛnɛ de daminɛ ne ye wotoro pousser ne ye fali wotoro ta yan ka nɔgɔ cɛ n dɔnbagaw bɛ yan ka na bila n ka foro ni yan man jan ka taa bila yen ne ye wotoro ɲɛ 300 ani dɔɔni de kɛ tilema kɔnɔ n bɛ taa to foro kɔnɔ an tun bɛ ngan de sɛnɛ o yɔrɔ la ngan kariko 3nan an ye plus de 500 000 francs an y'o sɔrɔ kariko 4nan on a plus an ye min sɔrɔ a bɛ ne ka 100 ni 180 bɔ an tora ten ngan bɛ ban kari la cogo min na ka san ban waati min na an ye wari min garder c'est plus de 3 millions an ka so fɔlɔ min b'an ka so kɔnɔ simanso la o de jɔra o cogo la n'an sera i bɛna ye o a jɔra ten de donc so foyi t'an ka so ko ngan tɛ so min na a tɛ yen an y'a daminɛ o de la an b'o kɛ et puis an bɛ balo fana sɛnɛ an b'o kɛ an bɛ balo fana sɛnɛ mais i b'a dɔn ni dugu bɛ bonya dugu a bonyana a nana bonya an ka foro de kɔnɔ parce que yɔrɔw nana bila ɲɔgɔn ma mais bon baaraw nana kɛ obligatoirement an mabɔ an mabɔra an taara bi kɔ kelen de donc o de y'an se kɔ kelen sinon mɔgɔ fɔlɔ min ye 12 wurun ta Buguni yan zɛrɛ kelen i bɛ zɛrɛ kelen min bɛ bɔ Segu fan bɛɛ ou bien Fana fan bɛɛ k'a fa zɛrɛ la ka tɔ jɔlen to k'a tɔ tonen to Buguni yan anw de don zɛrɛ jɛman kelen anw y'a sɛnɛ yan siɲɛ 2 a siɲɛ bɛɛ la an bɛ 12 wurun fa k'a tɔ jɔlen ka zɛrɛ tɔ tonen to oui donc n b'a fɛ k'a f'i ye fɛn kelen tɛ quoi anw ka sɛnɛ nin tɛ kaba kelen ngan kelen tɛ c'est à dire fɛn caman quoi n'an kɔni donna fɛn o fɛn na an b'o ŋaniya de ta an kɔni ta o ye parce que an t'a fɛ ka don ko la n'an ma ŋaniya ta o la quoi voilà donc vraiment ne yɛrɛ tɛ o sugu fɛ awɔ défaite man di ye dɛ voilà n kɔni b'o f'i ye défaite man di ye surtout Karim ne bɛ i tɔgɔ kɛ Gan Karim ye bi o ye Karim Gan Karim vraiment an nimisi o sara vraiment bi an y'a dɔn k'a fɔ an kana Buguni bi an ma nimisa la sabula an ye fɛn min sɔrɔ yan a bɛ somɔgɔ samabɔ an ka laɲini ye nin ye ka maaw yira maliyɛnw na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan u bɛ se ka kɛ misali ye cogo min na ka maliden wɛrɛw lasu ka kɛ a baara in kan ni nin baara ɲɔgɔnnaw cayara Mali fan 14 na n dalen b'a la k'a fɔ laɲini ye fɛn min hali denmisɛn minnu bɛ bɔ yan ka taa i yɛrɛ fa kɔgɔji ni fɛnw na ka taa jamana wɛrɛw la caman bɛ bɔ a la Kulubalikɛ y'a fɔ sisan ale b'a ka école fɛn bɛɛ sɔrɔ yan ni ale ɲɔgɔnna caman nana bɔ Buguni yan dɔ tɛna bɔ Buguni chômage la camanba bɛ bɔ chômage la wa sɔrɔ bi kɛ hali denmisɛnninw ka ko kuntankɛ minfɛn jugu tali ni fɛnw
bi ni Karim tilenna yen nɔ sufɛ est ce que bɔli bɛ jigin nin kɔnɔ a bɛ se so dɔrɔn a b'a da parce que tɛmɛ tɛntɛnni kulubaliga a ka jugu dɛ tiɲɛ tɛ de donc vraiment ka i fo la jɛmukan bɛ ka se a kuncɛ yɔrɔ la nka bamananw ko mobili mana fa cogo cogo k'a mun fo place nin b'a kɔnɔ ɲama i ka kɔrɔfɔ kuncɛ kuma n'i ka folikan an ka sɔrɔ k'an kɔ don ni ala sɔnna ma bon n ka kɔrɔfɔ kuncɛ kuma n bɛ foli kɛ fɔlɔ jamanakuntigi la fɔlɔ n'o ye général Dramé Asimi Goyita ye k'a ni ko ka tila ka foli kɛ ka gouvernement bɛɛ lajɛlen la an yɛrɛ ka gouverneur Salman Ba min bɛ yan an b'a fɔ n'o ye général Ousmane Wele a n'a ka cabinet bɛɛ lajɛlen ani Buguni préfet ani n yɛrɛ bɛ mairie la Buguni conseiller bɛɛ lajɛlen b'a bɛɛ lajɛlen fo ka Buguni dugutigilakaw fo ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ nin kan k'aw yɛrɛ serifilaw mɔgɔw fo a kɛ foli lase an fana karamɔgɔ ma n'o ye a seere Sheriff Sumani Aidara a kan ka foli lase a ma a k'a dɔn k'a fɔ fana an fana bɛ yan ne ye Aidara dɔn depuis Côte d'Ivoire ne ma kɛ Aidara dɔn Mali la dɛ ça c'est une autre histoire ne ye Aidara dɔn Côte d'Ivoire de Aidara taara Abidjan k'anw sɔrɔ yen don dɔ parce que fo n k'a fɔ quoi a don polisiw ye Aidara ka mobili lajɔ u ye mobili lajɔ anw nana wa anw tun bɛ kunbɛnni jamana quoi maintenant mobili jɔra polisiw y'a ye mobili mɔgɔ bɛ ka caya dɔɔni dɔɔni mobili mɔgɔ bɛ ka caya polisikɛ dɔw bɛ yen ko mais ko les Maliens là ko il fait quoi donc non ko c'est un prêcheur mais quoi un simple prêcheur il y a beaucoup de monde comme ça donc lui il n'est pas un simple prêcheur hein. Donc caya ye jama yɛrɛ bɛ ka caya jama bɛ ka caya i b'a dɔn polisikɛ yɛrɛ ma bila fila la ko allez-y vous les Maliens là vous êtes trop nombreux donc c'est comme ne ye Aidara dɔn depuis Côte d'Ivoire ne ye Aidara dɔn Côte d'Ivoire donc an tun bɛ Abidjan n y'a dɔn yen de donc a ka dɔn k'a fɔ a fana kanubaga n ye n bɛ a fana soutenir parce que ne yɛrɛ anw ka diinɛ faamu k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka baara wɛrɛ kɛ ka diinɛ kɛ ka i ka baara kɛ i tɛ don mɔgɔ gasi la ka diinɛ fɔ anw ɲɛna k'a walawala anw k'a dɔn k'a fɔ ja ni mun tun bɛ ka birifini biri anw kun na Aidara nana ka n'o birifini bɔ anw kun na ka fɛn simplifier anw bolo sara mɔgɔ min y'o kɛ Mali nin kɔnɔ yan n'anw kɔni bɛ min dɔn n m'a fɔ karamɔgɔ wɛrɛ tɛ dɛ mais tiɲɛ na ne bɛ min dɔn Aidara ye k'a ni ce a yɛrɛ ye k'a kɛ continuer ko jamana nin jigi b'a kan k'a kɛ dugawu kɛ jamana nin ye hali bi Ala ka bɔda ɲuman di jamana nin ma donc n b'aw serifilaw n b'aw fo k'a ɲini Mali jeunes fɛ an kɛ baara kɛ baara dɔrɔn de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la baara dɔrɔn de bɛ mɔnɛ bɔ fɛn nin diɲɛlatigɛ la mɔgɔ si tɛna Mali nin dilan yan en place la an yɛrɛ de bɛ Mali nin dilan donc an k'a dɔn k'a fɔ il est temps bureau nin tɛ bɛɛ tɛ se ka kɛ bureau sɔrɔ sa même Amérique bɛɛ tɛ bureau kɔnɔ o de bɛ ka maliyɛn sɛgɛn parce que ne e den kalan n'i den de école la bi f'a kɛ bureau de sɔrɔ donc ne bɛ kalan caman yɛrɛ contre la yɛrɛ ne bɛ kalan caman e ma Gana ye wa Gana ils sont très simples olu bɛ wuli ni métier de donc fo k'o de insérer Mali école la ka maliyɛn denmisɛnnin ka wuli ni métier de n'an wulila ni métier ye sisan an bɛ mɔgɔ caman wele ka na bila baara caman na Mali kɔnɔ o bɛɛ bɛ bɔ a la mais o de tɛ ka se ka faamuya mais fo k'o de la nin na anw ka école la ka métier kalan direct kɛ école la i kɛ bɔ n'o métier k'o diplôme sɔrɔ k'o baara exercer ka nafa se yɛrɛ ma ka nafa se jamana ma vraiment kɔni o kɔni ka hakili o ka cri de cœur ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye tiɲɛ na u k'a lajɛ ne yɛrɛ ka dugu n'o ye Buguni ye anw yɛrɛ mako ye a école so ɲɛnama dɔ la min bɛ se ka kɛ école so ba ye min bɛ se ka kɛ métier kalan école so ba ye tiɲɛ na Buguni mako b'a la bi ka se ka a dɔ d'an ma parce que an kɛla région ye Mali région 15nan don mais Mali kɔnɔ région 4nan min bɛ yen région min bɛ yen n'a jama ka ca ni Mali région bɛɛ ye Buguni y'o 4nan de donc Buguni a besoin de ça pour que an kisi ka parce que mine de ka ca anw fɛ yan an bɛ yɔrɔ min na an bɛ yɔrɔ min mine de bɛ yan an bɛ lithium fila bɛɛ bɛ Buguni mara la kelen yɛrɛ ni Buguni man jan a tɛ tɛmɛ 10 kilomètres la donc n'anw ye mɔgɔ école so sɔrɔ école so min bɛ se ka an ka denmisɛnninw yɛrɛ kalan a fɛn ninnu bɛɛ la sisan o la de i ka taa mɔgɔ dɔ ta k'o sara tubabu dɔ ta k'o sara i bɛ ka a sara di i ka mɔgɔ ma a b'a yɛrɛ balo ka mɔgɔ wɛrɛ balo a fɛ donc o de y'an ka hakilina ye vraiment ka bɛɛ fo ka bɛɛ karama ka bɛɛ don kira mantunya la vraiment hali bi jamana ni Ala k'a lakana Ala ka jamana ni lakana vraiment n b'aw yɛrɛ fo a bɛ ci fɔ karamɔgɔ ye assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu wa alaikum salam wa rahmatulahi taala wa barakatuhu Karim tiɲɛna n tun b'i dɔn mais n y'i dɔn ko kura bi tuguni parce que n ye fɛn caman dɔn i la bi alhamdulilayi a ye n yɛrɛ nisɔndiya kosɛbɛ wa n dalen b'a la k'a fɔ maliyɛn
Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan caman bɛna misaliba de sɔrɔ bi jɛmukan in na ka sabu kɛ i ka ni walawalali ninnu an balima TV Sherif la lagɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bamananw b'a fɔ ko kobanbalija tɛ dɔn ka ban jɛmukan in waati la ko de don sinon ani Karim an bɛ se ka ta sisan fɔ waati min nka wagati kunkurunin min tun kalifalen b'a ma ka baro kɛ ni aw ye ka ɲɛfɔli kɛ aw ye min bɛ tali kɛ dunkafa sɔrɔ ani yiriwa o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ cogo min na an balimakɛ an kɔrɔkɛ fɛn min ye Karim Sangare ani a ye o boloda bi a ka ferme kɔnɔ yan n'o ye ferme Karim Sangare k'a yira aw la k'a fɔ ni Ala sɔnna ma nin tɛna k'an siɲɛ fɔlɔ nin tɛna k'an siɲɛ laban ni Ala sɔnna sanga ni waati an bɛna wuli ka se an balimakɛ ma a ka se ka walanda parce que a ye walanda min di bi dale b'a la nin kɛra bɛɛ bɛ faamuyali ta bɛɛ b'i ka tata sɔrɔ nin kɔnɔ aw ni ce aw ka ɲɛmadeli ani aw ka kulomadeli ka ɲɛsin Sherif la Jakanso ma kɛrɛnkɛrɛn an ka jɛmukan Ciwara ma aw garisɛgɛ kɛra fɛn min ye bi min na bɛnna Buguni mara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛn an balimakɛ a ka ferme kɔnɔna na n'o ye ferme Karim Sangare o de kɛra nin aw ni ce aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma diɲɛ waati wɛrɛ wasalam. Anite yanga yo anite dabala kamale seneke baliyo daba sangunde kadoma